Ablandan jite ini sogoma kakenewa bon me ala tandu ko janfajugu ti cefari don janfajugu ko ati cefari don wa te siri nyana o ante kinyina bi ke kofere ha ne ya cefari kon bora janfala a bora do de kalama ko ni janfanti to fana ye kasila tora janfala wa bebite parce que ni b'a kɛ i tɛ sigina k'a fɔ k'a bɛ se ka k'i yɛrɛ la donc n'a kɛr'i a balago jugu la i bɛ kasi o kabako i yɛrɛ b'i sigi cɛ nin ye n sɔrɔ cogo di Allahu Akbar o don cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma ko jama la ni maa mun bɛ wuli k'a fɔ n bɛ se nin baara la ko waso tɛ ayi a bɛ se de ni bɛ n fɛ o de ye waso ye sinon n bɛ se nin na i n'o bɛ yaala ko jama la fana ko maa mun wuli k'a fɔ n kɛ nin yɛrɛ ye ko fana tɛ hasidiya ye dɛ tu b'a fɔ ten la charité bien ordonnée commence par soi-même ma bɛ den bamu k'a kɔ de i yɛrɛ la wa est-ce que o bɛ kɛ ayi voilà ko maa mun b'a fɔ ye fana i ti dɔ k'i yɛrɛ ye ko kunnadali tɛ bilasira don a bɛ dusu don i kɔnɔ pour que i ka dɔ kɛ o don ko kunnadali tɛ ayi kunnadali tɛ o bilasira don dɔ k'i yɛrɛ ye sa dɔ k'i yɛrɛ ye ayi non n'i ye sa fara kan a bɛ n'a fɔ a tigi nege bɔra de a tɛgɛ bɔra dɔ k'i yɛrɛ ye voilà o ye bilasirali ye o ye bilasira ye awɔ kana i sigi ka maa kɔnɔ u bɛ wuli i yɛrɛ b'a ɲɛɲini i b'a ɲɛ sɔrɔ a ko kɔnɔna la ayiwa musokɔrɔba dɔ fana ko ne ma ko mɔgɔ man di yɛrɛ da ko mɛ mɔgɔ mun ti dɔn i b'i yɛrɛ fɔ a ye dɛ a b'i yɛrɛ o diyagoya ye jama jugu awɔ bila o diyagoya dɛ non c'est à dire mɔgɔ man y'i yɛrɛ da ne de ye nin ye ne bɛ se nin na ne bɛ nin kɛ ne de bɛ nin kɛ ne de bɛ nin dɔn ayi ayiwa o t'a kɛ cogoya ye nka ni maa min t'i dɔn a tigi nana a bɛ fɛ k'i dɔn a bɛ n'a fɔ an yɛrɛ ka baara in kɛ cogoya n'i bɛ taa maa ɲininka i b'a ɲininka de e ye jɔn ye a tigi b'a yɛrɛ f'i ye maa sugu min don a b'a yɛrɛ f'i ye o cogoya la musokɔrɔba de fɔ ko maa man di yɛrɛ da mɛ maa mun t'i dɔn i b'i yɛrɛ fɔ awɔ o tɛ waso ye waso tɛ awɔ e yɛrɛ de b'i yɛrɛ dɔn e de bɛ se k'a fɔ ne ye nin ye ne ye nin kɛ ne bɛ se nin na ne bɛ nin dɔn voilà n tɛmɛna nin fɛ o don ayiwa bisimila ba Ablaye bi ye alamisa ye i ko ten marisi kalo tile 9 don e fana ko ten tuguni san 2023 sinon n'a y'a jate sunkalo makɔnɔ la an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ a bɛna joli la an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ parce que jate si ɲɔgɔn minɛ o la a bɛ ɲami o tɛ wa sunkalo kɔni tɔ ma jan bilen a tɔ ma jan ayi a tɔ ma jan dɛ sunkalo u m'a fɔ 22 ka na 23 la wa an bɛ sunkalo bɛɛ tɔgɔma bɛɛ fɔ parce que bamanankan na ko sunkalo fana o ye laada tɔgɔ don mɔgɔ tɔgɔ don sunkalo bɛ yen a bɛ yen a bɛ yen a bilɛ i bɛ dɔ dɔn a caman dɔw yɛrɛ tɛ dɛ a caman ni caman ye ekɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ alhamdulillah an b'a daminɛ gafe mun tɔgɔ la matinale an tun bɛ sɔngɔ da la ayi dɛ mutation c'est la mutation on veut muter qui a bilɛ mutation a ka ja fɔlɔ la a kumanen don mun ye an ka farikolo ɲɛnajɛ minisiri kan kɛrɛnkɛrɛn n'o ye Musa Aktayɛri ye ko mutation ye mun sɛbɛn Ablaye ye ko Musa Aktayɛri ko a ka taa n'a ka baara ye a ka taa ni baara gɛlɛnba min b'a bolo k'a ka tɛmɛ n'a ye dɔrɔn Ablaye ko foyi tɛ yen ko t'a la awɔ k'a ka taa n'a ye dɔrɔn Ablaye n'i bɛ taa ten i b'i danyɔrɔ dɔn Ablaye ni ye cɛ mun b'a wele mun ye docteur Traoré Mulher kɛrɛnkɛrɛn Baba médecin chef de mun ye PMI na Badalabugu mun ye INPS fana INSPS o fana ko Ablaye a taara jɔnbɔ o taara ka d'a ma a ka baara ɲuman o kɛli la mun ye tournoi sportif d'Afrique Marif Ablaye ko hakilina a fɔra kosɛbɛ baara minnu yɛrɛ kan ka daminɛ mun ye sini stade du 26 mars ale kɔnɔna la ayiwa an bɛ taa tugun wa a bɛ dayɛlɛ stade 26 mars Modibo Keyita ma dayɛlɛ kunu wa 26 mars ma datugu dɛ Modibo Keyita Mamadu Konate olu de datugura mais Modibo Keyita kɔni dayɛlɛla kunu musow tun bɛ yen e mun ye yan ɲɛma de tun bɛ yen musow tun bɛ yen Ablaye kotigi tun bɛ yen a taara musow kama ale tɛ kotigi ye l'indicateur du nouveau Ablaye a ko di ale kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko mun ye jɔnya baara kɛwale hukumu kɔnɔna la maa 7 Ablaye olu datugura kaso la u si kaso Ablaye u si kaso Ablaye olu yɛrɛ kɛra jɔn ye maa 7 u datugura olu yɛrɛ kɛra jɔn ye olu yɛrɛ kɛra jɔn ye Ablaye mun ye Gabriel Touré ko olu ka fununen kɔfɛ baara la u ni gouvernement Ablaye k'u bɛna kumaɲɔgɔnya baaraw sigi sen kan
na ko baaraw yɛrɛ bɛ daminɛ sini ni ala sɔnna a sini digi kɛra an fantan na dɛ Ablaye a fɔra duma bɛ digi bɛ kɛ fantanw de la Ablaye Garalo mara la min ye Garalo maaw k'u kɔni u bilara ɲɔgɔn na ko Ablaye maa tan boɲɔngo olu joginna saba bɛ yen Ablaye k'olu ka jogini da ko o bonyana kosɛbɛ yɛrɛ de Ablaye mun ye musow ka don kɛrɛnkɛrɛnnen mun ye kunu 8 mars bi ye cɛw ta ye an ka jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita ale kɔni ko musow ka hakɛ Ablaye ko k'a bɛ don ba la Mali kɔnɔ ko n'ale kɔni bɛ fanga la k'a na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se k'a don ba la Ablaye sefa wari miliyari 611 douane Ablaye k'u y'o de fara ɲɔgɔn kan san 2022 o kɔnɔna la mais ministre min ɲɛsinnen bɛ sɔrɔko ani musakako ma ale kɔni ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin mun ye Amadu Konate n'ale ye inspecteur général des douanes ale n'a ka cɛdenw u ka baara ɲuman o kɛli la l'histoire faso ka fasiri a kumana an ka jamanakuntigi colonel Asimi Goyita k'a bɛ musow fo kosɛbɛ u ka wulikajɔw n'u ka cɛsiri o la ko ka kɛnɛ k'a fɔ mun bɛ tali kɛ musow k'u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ mun ye an ka jamanajɔ o la ko parce que jamana min kan ka jɔ Ablaye ko a jɔ sira ko a siraw ka bon kosɛbɛ ko siratigɛw la musow ko n'olu sɔnna ko bɛɛ lajɛlen k'a bɛ fara ɲɔgɔn kan Ablaye an b'a fɔ nin waati kɔni kɔnɔna la ko nin ye an ka fura n'an k'a ma ko médicament traditionnel Ablaye k'olu kɔni b'a la ka tunu nin waati kɔni kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔna la a kɛnɛ k'a fɔ an ka farafin fura ninnu Ablaye ko maaw ta la k'a ko don ba la kosɛbɛ Ablaye farikolo ɲɛnajɛ ale hukumu kɔnɔna la nin y'an ka maliyɛn dolantanna dɔ ye i b'a wele ko Saliu Gido Saliu Gido ale bɛ balontan kɔfɛ mun ye jamana kɔfɛ ale y'a ka celu fɔlɔ sɔrɔ k'a don celu fɔlɔ min n'a ko a y'a celu yɛrɛ ta k'a di mun ye faso ka fasiri ma n'o ye essor ye ni ye jumɛn indépendant don Ablaye Alu Bubakar Jalo ka kɛ ni mun ye 8 mars hukumu kɔnɔna la sa a yɛrɛ k'a fɔ nin waati kɔni kɔnɔna la ko fɛn bɛɛ lajɛlen kan ka bila sen kan walasa musow bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna la u ka se ka bɔ o kɔnɔna la Ablaye mun ye kasabita fanfɛla la mun ye an ka jamana o mun ye sefa wari miliyari 30 mun kun kɔnɔnen don ko miliyari 7 a n'a a kunkanfɛn ko baara kɔni bolo bɔr'o kan ko di mun ye an ka jamana o ma mun bɛ tali kɛ carte biométrique Ablaye waati kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya ko n'i ye jateminɛ kɛ ko a ko yala ko a bɛna dɔ fara mun ye transition ka ko tɔw kan wa ɲininkali tɔ min kɔni bɛ o yɔrɔ la Ablaye ka kɛ n'a ye k'a fɔ mun ye Gabriel Touré olu ka cakɛla minnu bɛ n'u ka syndicat olu ka fununi baara la Ablaye k'a kɛlen don ka gɛlɛyaba ta k'a ɲɛsin nin waati in na mun ye Bamakɔkaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye fantanw ka kɛ n'a ye k'a fɔ u ka furakɛli ko Ablaye ko a ko bɛɛ kɛlen don mun ye gɛlɛya ye nin waati in na. Tubaarikala les échos wele écho wele Ablaye a ka wele sera mun ma o de ye mun ye an ka luwanse ko ye ko ka yɛrɛ k'a fɔ waati laban ninnu kɔni kɔnɔna la ko Mali luwanse ko Ablaye ko a ko ka gɛrɛ kosɛbɛ ko wa mun ye sotigiw fana Ablaye ko don o don k'u bɛ ko kura dɔ fara mun ye an ka luwanse ale sara o kan ka bɔ n'a ye k'a fɔ mun ye galadonnaw Ablaye ko galadon baara ko a bɛ maa kɔni lafiya kosɛbɛ maa bɛ fɛn sɔrɔ a la ko nka ko baara min fana don k'a bɛ dankari kɛ mun ye maa a ka kɛnɛya o la siga t'o la parce que sɛgɛ baara ani jikala o man ɲi dɛ o man ɲi Ablaye ne jumɛn de challenger a ko di challenger Ablaye an b'a kun cɛ n'ale ye ka kɛnɛ ye k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ mun bɛ tali kɛ minisiri Kasoge Ablaye ko ale welelen don mun ye kurale ka kɛnɛ ye k'a fɔ ko gɛlɛya b'u kan nin waati in kɔnɔna la k'u bɛ wele bila minisiri ma ka se ka wulikajɔ o sabati cogoya minnu na Ablaye mun ye projet de constitution ye ko nin waati in kɔnɔna la ko a baara a taara ɲɛfɛ kosɛbɛ ko nka ko majɛ caman bɛ yen minnu kɔni bɛ a ko o kɔnɔna la nin waati in kɔni kɔnɔna la Ablaye majɛ b'a la parce que maa tɛ hakili kelen donda kelen fanba kelen tɛ o maa kelen hakili kelen maa fila hakili fila naamu Solomani Kulibali Ablaye Handan Jite an ka masa dɔ tun bɛ yan a ma kɛ tile la Musa Traoré Général Moussa Traoré aminɛna san jumɛn aminɛna la 26 mars 1991 Ablaye o y'a sɔrɔ ne bɛ diɲɛ kɔnɔ n ko a ka ne m'a fɔ i tɛ diɲɛ n ko a ka tile la ne bɛ yen e t'o ye ne bɛ yen de Ablaye aminɛna o y'a sɔrɔ ne bɛ yen Ablaye a bɛ i san joli
Ah, ne kɔni bɛ yan Ah, d'accord. Amina wa sɔrɔ n bɛ yen. Bon, i tɛ fɛn kalama la. An bɛ dɔɔnin kalama la. Voilà. Mun fɔra. Parce que an ye mun kalan. Musa yɛrɛ binna ka na bi ma. An bɛ san 32 la. O don Ablaye. Mais o y'a sɔrɔ ne bɛ yan Ablaye. E dun bɛ san 31 na. Ayi ne tɛ san 31. Ayi ne to yen. Ah bon. Ayi n to yen. D'accord. Musa Traoré. Mali président filanan. Général Moussa Traoré. Général d'armée Moussa Traoré. Ale général Moussa Traoré ale de ye an ka président filanan ye. A tɔgɔma de ye gouverneur ye. A tɔgɔma de don. Moussa Traoré. Voilà. Maintenant ale nana fanga na fɔlɔ a ye fanga puruti. Coup d'état fɔlɔ nana olu de fɛ. A y'a puruti jɔn na. A y'a puruti Modibo Keyita n'a to a jɛ la. Donc olu nɛgɛmɔgɔ olu ye coup d'état fɔlɔ kɛ. Coup d'état fɔlɔ kɛra waati min na n b'a fɛ ka mun f'o ye jateminɛw de la u b'a fɔ ma Talata Musa. Talata Musa. Tɛnɛ Talata. Talata Musa. U ka coup d'état fɔlɔ a y'a kɛ Talata don Modibo la. A ka filanan a y'a kɛ Talata don Cɛkɔrɔ n'a jɛw la. O tɛ coup d'état ye dɛ o ye arrestation ye. U ko tentative de coup d'état. O y'a sɔrɔ Musa tɛ président ye. Fɔlɔ kɛra fɛn dɔ fɔ cogo di Yɔrɔ Jakite ani Maliki Jalo o fana a y'a kɛ Talata don. Sabanan o ye Cɛkɔrɔ ta ye a y'a kɛ Talata don. Sabanan o kɛra a yɛrɛ la o kɛra Talata. Jɔn k'a la. A tɛ ten. A tɛ ten. Maintenant mun de y'a dabaliba ye a taɲana Talata fana. Tiɲɛ yɛrɛ. Talata Musa don. Talata Musa don. O don. I y'a faamu. Donc bi an bɛ bi ɲɔgɔn min na 9 mars 1971 ale ni mɔgɔ mun ye jɛra ka coup d'état kɛ ale ko olu fana b'a fɛ k'ale janfa donc ale y'u minɛ. Donc ça c'est la première tentative de coup d'état contre le CMLN, le comité militaire de libération nationale. A y'u minɛ pour complot et tentative de coup d'état. Parce que ne coup d'état ma réussi u b'a fɔ tentative n'a réussi tentative ti fɔ. Ayi o kuma tɛ yen. Ko bɛnbɛn de kɛra ale la olu tun b'a fɛ k'a janfa k'a ka fanga tiɲɛ. Ale dun nana bɛnbɛn ni ka fanga la ale ni kelen de ye bɛnbɛn kɛ ka Modibo ka fanga janfa. Mais ale ye ninnu minɛ a ko parce que olu b'a fɛ ka bɛnbɛn kɛ a la. Bon fanga filɛ dɛ. O don Ablaye. Ni sɔmina ɲɛnamini na i b'i sonsoro. E nana cogo min na i b'o fɔ mɔgɔw kɛ. Mais Ablaye a ma fɔ mɔgɔw ma kɛ dɛ a ma fɔ dɛ. U ma se de. U ma se. Parce que a sɔmin'u la a y'u minɛ Ablaye. A y'u kɔrɔ. O don. Ka kɛ miseli ye. A tɛ tɛmɛ a k'a la. A ko a tɛ tɛmɛ a k'a la. A y'a k'a la. A ma ban. U y'a kɛ a tɛ tɛmɛ fana la. A banna. O don. Bon ale ye Musa ni. Donc n'a bɛ k'o kɛ mɔgɔw ko Talata Musa donc mɔgɔw siranna ɲɛ. Talata don ni Musa i bɛ dɛ dɔw tun b'ale nɔfɛ ale tɔgɔma dɔn et puis ale n'a ka se ale dɔrɔn de bɛ n'i la sisan. Maa 14 mun ye coup d'état kɛ Modibo la k'a sɔrɔ Musa b'u ɲɛfɛ ale dɔrɔn de bɛ n'i la u bɛɛ fatura bi fo ale kɛlɛ. Ale tɔgɔ ye Misa Kɔnɛ. Misa Kɔnɛ. Misa Kɔnɛ mais mɔgɔw b'a fɔ Musa. Misa Kɔnɛ. Misa Kɔnɛ. O de don. Et puis ale de ma olu bɛɛ la ale de ma kalan. Ale donna soldation la ko Sakado. Voilà. U bɛɛ la ale de ma kalan. Ale ye Musa tɔgɔma ye. Maintenant k'a to o la fanga la don dɔ Musa de y'a wele a ko n tɔgɔma i bɛ min ko n bɛ ka ten ko mɔgɔ b'i la ji kana sisan ko n tɔgɔma tɛna. E tɔgɔma ko ko bi tɛ mardi ya ko i ka mardi weleli ma ɲi. Musa hakili jigin Musa yɛrɛ la ko tɔgɔma tɛna dɛ an t'a to sini na Musa ko non bi mɔgɔ b'i la ko non ko tɔgɔma tiɲɛ la i ka Talata wele ninnu. Non. A sɔmina. Ko bon n bɛna fɛn kɛlɛ ni sɔnna n bɛna char kɔnɔ. Ablaye o tɛ fana tɛ hɛrɛ ye. Sari kɔma Ablaye. Non Ablaye o fana tiɲɛ yɛrɛ la. Ale bɛna char kɔnɔ. Ablaye o gɛrɛ ye o. O gɛrɛ ye ayi. Sari kɔma ka n'o la pale la. Ablaye a tɛna Musa sɔrɔ yen. A tɛ Musa sɔrɔ yen. Donc o fana t'u kɛra donc y'a ye tellement que ale bi ko bi mardi a tɔgɔma ye o to a tɔgɔ la a hakili la. Mais Ablaye jate ko fana ye jateminɛ ye koyi. I tɛ se ka kɛ surasi fana ye. Ablaye k'i kunkolo fana t'i kan da la dɛ. O tɛ se ka kɛ k'a fɔ n kalanna c'est vrai o bɛ yen mais f'i ka ko de dɔn. N'i ye ko dɔn ka ban Ablaye surasiya la i ka ko tɔ caman bɛ yen mun bɛ nɔgɔya i bolo. Bon k'o to la o Misa Kɔnɛ kɛlɛ olu ye fɛn fɛn ye coup d'état k'u bɛɛ kɛra ministre fɔ ale. Iya. Banna. A ko tɔgɔma ko ti bɛn. An ye fanga sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ fɛn bɛɛ kɛra ministre fɔ ne ko Musa ko non n tɔgɔma i ma fɛn kɛ i tini pourra pas ko je pourra. Ah oui. Ah non.
ale ma taa école la quoi ko Musa ko non toma ko tu pourras pas ko je pourras il pourra blé ala o y'a kɛ ministre mais a kɛra ministre ɲuman ye pour ça ye mun fɔ ye Abla n'o de f'i ye o y'a kɛ ministre ye a ka taga o fɔlɔ a taara ci la a segitɔ a aéroport la journaliste taara monsieur le ministre bon vous êtes parti en tournée vous êtes venu ko cɛ ni mun ye ko tu fɔ ye cɛ ko mɔgɔ mun ye ci ma jaabi fɔ a bɛna ɲininka o nin ko tu fɔ n bɛ taa ci jaabi fɔ la bɛɛ m'aw jaabi n bɛ se ka jaabi o y'a kɛ cogoya ye Abla o de y'a kɛ cogoya ye o de y'a kɛ cogoya ye a ye fɛn fila de kɛ a ye an ka laada baaraw kɛ maa min ci i bɛ taa ci commencer kɛ a ye sɔrɔsiya baara fana kɛ quand le chef t'envoie n'i seginna ka na tu vas le rendre compte mais e ma contrainte kɛ chef ye fɔlɔ e bɛ bɔ ka kuma maa wɛrɛ fɛ Abla o fana ye motif de punition ye ale ko tɛ ko mais ko quelque bɛ kɛ prison qu'il y a pas de prison ayi a tɛ fɛn ko mɔgɔ min ci bɛ taa contrainte ni ci fɔra a bɛ na o kɔfɛ n b'a fɔ ye mais fo tu fɔ ye ne ma n tɔgɔ ma ye fɔlɔ Abla o yɔrɔ la u b'a fɔ ko kalan ani kodɔn kelen tɛ maa dɔ bɛ yen a bɛ kalan maa tɛ kodɔn maa dɔ bɛ yen a tɛ kalan a bɛ kodɔn o y'an kɛcogoya yɛrɛ ye o y'a kɛcogoya ye donc ale ma taa école la mais a bɛ kodɔn a taa b'a kɔnɔ a bɛ ko de dɔn voilà donc o fana kɛra donc ninnu kɛra fanga la mais ko maintenant ko hadamaden da kan i tɛ se ka taa k'o da abada Musa ye san 23 de kɛ fanga la Musa ye san 19 de kɛ duguma min Jikɔrɔni ani maison du peuple a ma taa sanfɛ a ma sɔn ka yɛlɛ sanfɛ palais la ye a ma sɔn ka yɛlɛ palais la parce que a fɔra ye ka palais la ka Modibo ka jinɛw bɛ yen n'a sigira k'a sɔrɔ yen ye président siyɔrɔ ye Abla est Mali président yɛrɛ sira ye Alpha Sira ye fɔra ye que o yɔrɔ man ɲi ko Modibo ni fɛn de bɛ yen Modibo ka fɛn bɛ yen n'a taara dɔn fanga tɛ fɛn sɔrɔ donc a siranna waati min na Musa yɛrɛ sɔnna ka foyi tɛ san bi yɛlɛ san 2 kɔfɛ wa bɛ na donc a sera mun ye ma o bɛ taa ka da siran tɛ saya sa Abla donc y'a ye wa donc sinon Musa ye san 18 kɛ a bɛ duguma a bɛ loger Jikɔrɔni a bɛ taa baara kɛ Haut Conseil des collectivités bɛ yɔrɔ min na i b'o dɔn monument bɛ yɔrɔ min na o yɔrɔnin fanga yɛrɛ tun bɛ o yɔrɔ de la Abla n'i y'a faamu sisan a ka fanga cɛnni sababu bɔra a yɛlɛli la ne t'o dɔn Abla kuma y'o ye ko ni faama bin fanga tɛ ayi kuma kɔni t'a la saraka bila la pewu donc b'a fɛ ka mun fɔ fana depuis Mali kɛra Mali ye n'a bɔra Alpha la président si ma kɛ président ni coup d'état ma k'a la ayi o ma kɛ voilà bɛɛ nana an n'a tɛ ta kun tɔ ye kalo 3 kalo 4 u ye coup d'état k'a la u ye coup d'état k'a la u y'a kɛ donc o fana Mali la président mun yɛlɛla palais Kulibala fana depuis Modibo fo bi fo ni Asimi de bɛna nkalontigiya président si ma to président ya la ka to président ya la ka o den wolo palais kɔnɔ a ma kɛ fɔlɔ fo na bɛna daminɛ Asimi kan a ma kɛ fɔlɔ Musa y'a kɛ denw bɛɛ wolo duguma yana kɛlɛ Modibo taara o yɔrɔ la den ma sɔrɔ den sɔrɔ la kɛrɛfɛ parce que mun bɛ palais la o ma den sɔrɔ Abla o bɛɛ ye jateminɛ ye o ye jateminɛ mais n'i ye jateminɛ Alpha y'a den bɛɛ wolo yan n'a ka kɛ président ye Alpha yɛlɛla fo a tilala Abla n'i ye diɲɛ histoire yɛrɛ ta a ka suma k'a fɔ ko jamanakuntigi ka to jamanakuntigiya la ka den sɔrɔ dɛ non o bɛ den sɔrɔ dɛ dɔw bɛ den sɔrɔ ne ko n k'a ka suma voilà a ka suma de o tɛ wa maintenant ATT nana ATT y'a ka san 11 kɛ den ma wolo ale fɛ k'a sɔrɔ fanga la mais den b'a bolo IBK nana IBK fana y'a ka san 7 kɛ fo a fatura den ma wolo palais kɔnɔ Jankundi y'a ka san kalo 7 kɛ foyi ma kɛ voilà mais fo an bɛ bi président si k'a to faamaya la k'a sigi palais kɔnɔ den ka wolo palais kɔnɔ a ma ye fo n'a daminɛ sa ni fana ye jateminɛ an ye mun kɔlɔsi an b'o fɔ ye bi voilà et puis n'i ye président fana ye u tɔgɔ u bɛɛ tɔgɔ u ka lettre fɔlɔ ani an ka jamana tɔgɔ u bɛ ɲɔgɔn na cogo di Musa ani Modibo o tɛ M ya o ye Mali ye Alpha Omar Konare Amadou Toumani Touré Asimi a bɛɛ tɛ A ye wa a bɛɛ bɛ A ye o tɛ wa cɛ kelen mun tɔgɔ tɛ A ni M ye Alpha Omar Konare fana bɛ yen i y'a da o ye qui Jankunda non Jankunda an b'o bɔ président yɛrɛ président yɛrɛ Ibrahim Boubacar Keïta président mun tɔgɔ M ni A t'a la i b'a la o tɛ IBK ye wa o de tɛ bon musow Ibrahim Boubacar Keïta voilà bon musow fana u tɔgɔ
Musa a muso tɔgɔ ye Mariam Modibo muso tɔgɔ ye Mariam o tɛ première lettre wa Alpha muso tɔgɔ ye Adam Ibaka tɔgɔ Aminata o tɛ wa o tɛ Aya wa muso mun tɔgɔ tɛ Aya fana o ye Eli o tɛ Loboya o tɛ Eli voilà Mali formera Asimi Aya muso kɛ muso fana A de don a fana Aya ou L de t'a lajɛ o kumana ɲinana Aya quoi non nous ye waati kungo ye an fɔ président Kambe